su neftivi jabarani filebaw ayo bismillah donc kibaro kenekan bi kibaro la bakrubaw la amina kuma ka keni anga sigida nanna critique bon ka yamaruya mi kundira Amadou Jaje Sangare ma o boshidiye aka surnal do bakaw ko ne kuna fundi jereke sibri temene wala sa ka ko nya fo mawye ka faraw ka amina kuma anga kaso bon kolosi bakaw olu ka jekulu koni uye barabla koni boloda uye kuna fundi ke akoka nunde bakrubaw ye kuna fundi wore bambulo ka faraminu ka soni ambina bela jelen wala wala uye bietene novembre kalo tile fila ba fila ni mugan ayo bismillah ko kora dongi baro kene kan an ka jamana cakelaw ka lafasa jɛkulu min bɛ wele ko la Centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM u ye lajɛrɛ kɛ u jabala la bi u ka lajɛrɛ in bolila min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana doyenw ka lafasa jɛkulu min bɛ wele ko Sinafoma olu kɔni nana fara ni jɛkulu kofɔlen in kan walasa u ka jɛ k'u ka hakɛw ɲini ɲɔgɔn fɛ u ye nin jɛɲɔgɔnya kɔni lawaleya ni tɛgɛnɔ bilali ye sɛbɛnna walasa ka u ka jɛɲɔgɔnya in kɔni sinsin a kɛnɛ kan Aminata Daɲɔ ani Umar Tarawele kun bɛ yen an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Eaux et Forêts maaw ni olu ye an ka jamana kungo lakanabaaw ye u kɔni ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ u ni CDTM ni ɲɔgɔn cɛ min b'a seereya k'a fɔ ko olu kɔni farala CDTM kan ni ale ye Mali baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu ye min sigira sen kan kabini san 2014 juin kalo tile 24 na. Ni bolodi ɲɔgɔnma in bɛna kɛ sababu ɲuman caman ye Eaux et Forêts lafasali jɛkulu ma. On a décidé que c'est fara CDTM kan on veut que an yɛrɛ ka traiter comme les autres parents sont traités donc o de y'an ka laɲini bi k'an ka condition améliorer ani k'an ka droit défend. Degun caman de b'an kan kosɛbɛ yɛrɛ de donc an bɛ taga an ka mɔgɔw bɛ kungo kɔnɔ na bon défense t'an bolo foyi en condition c'est pas aussi que ça on n'est pas traité comme les autres paramilitaires mais ok on est service fɔlɔ Mali la min créera Mali kɔnɔna na vraiment an b'a ɲini CDTM fɛ u k'an dɛmɛ an kungo la kosɛbɛ jamana kungo de don u k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ ka ɲini Eaux et Forêts yɛrɛ fɛ u yɛrɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ ko daminɛ de don bon halisa an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲa k'a d'an ma. CDTM ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen don ni fara ɲɔgɔn kan ye sabula ko nin ye dɔ faralen ye olu ka dudenw kan kɛrɛnkɛrɛnniyala finitigilakaw. Nisɔndiya b'an bolo nan'u ka so u bɔra yɔrɔ la ka tɛmɛ da la ka na da la i tɛ ka da ɲini i bɛ ka mɔgɔ de ɲini donc u nana yɔrɔ min na vraiment u ye min choisir an bɛ min ɲini Ala fɛ an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ sira jɛlen kan parce que u y'an ka texte de kalan u sɔnn'o ma donc u nana an fɛ yen ce qui veut dire k'an bɛɛ kɛra kelen an ni tɔw syndicat fɛn min bɛ yan an n'olu cɛ bɛ tuguma n'u fana cɛ bɛna kɛ ten cogo de la fosi de t'o la u y'an dɔ ye an bɛ taabolo min kan an n'u fana bɛ t'o taabolo kan ni degun b'u kan an bɛ yan o de degun wulili kama bon an bɛ degun wuli kan an t'a kɛ ni gɛrɛbu ye an kɛ n'o ka dialogue de privilégié ni Ala sɔnna a ma donc an ti fɛ ka mankan ni fɛn wɛrɛ wuli jamana kɔnɔ ni dialogue bɛ se k'a ɲɛ kɔnɔ an bɛ dialogue de kɛ an ka priorité o de ye awɔ an tɛ Ala deli gɛrɛbu la mais n'a kan ka kɛ fɛnɛ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn an bɛ se k'o fɛnɛ kɛ mais c'est pas k'an tɛ se ka gɛrɛbu kɛ mais a man d'an ye ka da jamana yɛrɛ cogoya kan an bɔra degun dɔ la hali bi an bɛ degun dɔw kosɛbɛ kɔɔri wɛrɛw bɛ yan polisi bɛ yan surveillant de prison bɛ yan donc ni olu fɛnɛ nana olu fɛnɛ tunitigi ye kana fara an kan an b'a dɔn k'a fɔ sisan kɔni vraiment olu minnu dara an kan parce que jamana yɛrɛ se ka taa n'olu tɛ o n'i y'a mɛn k'an bɛ nɛɛma fɛn min na yiriw de bɛ na ni nɛɛma ye minnu bɛ yiriw kɔlɔsi k'u tɔpɔtɔ ka tila ka yiriw baara kɛ n'an y'olu sɔrɔ alihamudulilayi. Boloden kɔni kelen tɛ bɛlɛ ta wa maa kelen tɛ se ko la ni fara ɲɔgɔn kan in bɛna to Sinafoma ale ni CDTM ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka an ka jamana baarakɛlaw ka hakɛw ɲini. An ka jamana sɔrɔ bosobaw ka jɛkuluba ni o ye patrona ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ɲɔgɔn sama kun b'a ɲɛmaaya nɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ Amadou Jaje Sangare ani Mamadu Sinsin Kulubali ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni o kibaruyaw ye juma tɛmɛnen octobre kalo tile 30 an ka sigida nanna kiritigɛ bon kɔni ye laseli dɔ kɛ min kɔni sen fɛ a jirala k'a fɔ u kun ye yamaruya min di Amadou Jaje Sangare ma walasa a ka nin yɔrɔ kofɔlen ɲɛmaaya ta o bɔsili ye ka kɛ ni o kibaruyaw ye a ka journal dɔnnibagaw kɔni ma ko bila dagirindala o dugusajɛ bɛɛ lajɛlen u ye wele bila kunnafonidilaw ma walasa ka na ko kɔni walawala maaw ye a ka journal dɔnnibaga min tɔgɔ ko Bakari Semega an ka jɛ k'ale ka dantigɛlikanw lamɛn Tijani Sidibe ka kuma galaman na.
crois que nous sommes commune 4 tribunal là. Vous avez remarqué qu'à fond stratégie d'obé quand adversaire bolo, c'est que quand c'est qu'à trouble semé. Vous trouble semé, vous va essayer qu'à amalgame créer. Donc il be konna la utalem bu sigi tribunal dala ka essayer couper pression que moko kan ka essayer ka décision influencer. Ambe commune 4 tribunal amba présent do anga boya baka. C'est vrai décision minta, décision ma beama. Mais on va respecter. Et on croit ya fo chumina, c'est que désormais on a décidé kakuma. Parce que na makuma ko te famu. Olu be kakuma chaman fo min ni tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na. Kunu décision min rendira déjà dɔw y'a fɔ ko k'u gagnera a bɛ komi ni affaire banna pewu. Décision de référé. Référé min don u y'a ɲɛfɔ ɲɛna référé min k'a ɲini ka ordonnance min taara pour que ka Sangare installé yan nɔ o décision rapportera. An bɛ fɛ ka min fɔ ɲɛna o décision c'est vrai décision rapportera c'est exécutoire. Mais la décision reste scellée. A te foyi changer ni ko la. C'est-à-dire décision t'a fɔ ko Sangare ka bɔ yan locaux la. Décision tɛ Sangare gɛn ka bɔ yan. Décision tɛ Mamadou Sensi Coulibaly réintégrer yan nɔ. Parce que o ma ɲini juge fɛ o. A fɔra juge dɔrɔn k'a ka décision min taara décision de référé k'a ka rétracter. Et c'est ce que le juge a fait. Mais juge ma kunu décision mata k'a fɔ ko Sangare bɛ gɛn ka bɔ yan. Hein? Décision mata yan nɔ k'a fɔ min b'a jira k'a fɔ ko Mamadou Sensi bɛ réintégrer. Mais nous sommes sûrs que k'a fɔ olu kow bɛ ka latigɛ déjà. Parce que trouble le ka di ninnu ye. Ko in depuis n'i y'a jateminɛ depuis a daminɛ la fo bi. Ko ko kɛra a si ma kɛ sariya kɔnɔ. En tout cas depuis Sangare ka élection bɔra la. Parce que Sangare ka élection il faut qu'on se le dise. Sangare mana yɛrɛ ye o. Mamadou Sensi comme la loi lui permet ale de décision ta ka assemblée convoquée. Et assemblée convoquée a kɛra dans les règles de l'art. Mɔgɔ min kan ka kɛ Mamadou Sensi Coulibaly ale de y'a kɛ an sɔnna. A fɔra ye cogo min na an nana effectivement élection na. U nan'u sigi u ɲɛ b'a la ko tableau la n'a kɛra u tɛ gagner. Ils ont imaginé des choses. Des histoires de doublons ont été inventées. C'est là, il n'en a eu élection reportée. Il y aura délai mono fixé à délai humain. Mais moi, tout le monde déjà, l'issue est tout a été fait normalement le 26 septembre. Élection Kera. À Kera condition mouna, je crois qu'à Madougou Mola. Ça a été fait clairement dans les règles de l'art, constaté par voie d'huissier. Élection Kera Tinto. En légaliste, Sangare, un bon légaliste, il n'est pas venu de lui-même ici. Il s'est muni d'une décision de justice. Ordonnance Taraka installé en nous. Ordonnance Taraka installé. Bon, les gens ont pensé qu'ils peuvent régler tout en rétractant cette ordonnance-là. Aux décisions de Tomberakounu, ordonnance attaquée. Et ordonnance attaquera, et donc au rendira Kounou. Mais comme on vous l'a dit, ordonnance rétractée, ça se limite à ça. Ça ne touche pas le fond. An ka jamana kasobon kɔlɔsibagaw ka jɛkulu kɔni ye taama kɛ bi ka taa an ka jamana baarako minisiriso la ka taa sɛbɛn bila yen o sɛbɛn in bɛ tali kɛ min na u ka laɲiniw b'a kɔnɔ ko yɛlɛma ka don u ka baarakɛcogoya la ani dɔ ka fara u ka sɔrɔtaw kan kalo la ko ni o ma kɛ k'u bɛna baara bila kɔni boloda min bɛna daminɛ ni kalo in tile 17 ka taa bila a tile 20 na an ka jɛ ka lieutenant Dawuda Konate n'ale ye jɛkulu in secrétaire général ye ale ka dantigɛlikanw lamɛn Aminata Daɲɔ ni Umar Tarawele ka kuma galamana. Depuis le 17 août an syndicat saba de bɛ an ka corps kɔnɔna la section kelen affilié bɛ INTM na kelen affilié bɛ CDTM na kelen affilié bɛ CSTM na mais an nana ye k'a fɔ bon n'an farala ɲɔgɔn kan o bɛ fanga k'an na parce que an ka revendication minnu bɛ yen an ka jɛ an k'an bolo don ɲɔgɔn ma pour ka se ka kɛlɛ kɛ donc an syndicat saba kɔni an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ synergie ye o synergie de préavis de grève de déposé depuis le 17 août donc an y'o préavis min déposé le 17 août le 18 août ala nana ka na ye pouvoir min tun bɛ yen o pouvoir renversera
donc o kɔnɔna la an nana ye k'a fɔ maintenant n'a ma ɲa ko dɔnsen yɛlɛmara donc an y'an ka préavis suspend fo fanga kura ka sigi bon o suspension kɔnɔna bon waatinin kɛra bon transition en partie la donc jusqu'à ce que kana gouvernement de transition sigi donc gouvernement de transition sigilen maintenant an ka synergie kɔnɔ ani an ka ministre ye ɲɔgɔn ye an yɛrɛ jabala la n'o ministère de la justice ye donc an kɔni an échangé la an ye fɛn caman ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc kɔfɛ an y'an ka préoccupation ci a ma donc k'a fɔ maintenant an ka préavis kɔnɔna la nin de ye an ka gɛlɛyaw ye an ka laɲini ye ninnu de ye donc o ni sisan cɛ jaabi ma se an ma an tilala ka demande d'audience fana déposer k'a jira k'a fɔ a ka d'an ye an n'a ka ɲɔgɔn ye an kun ye min ci a ma an bɛ se ka kuma a kan cogo min na donc o demande fana kɔni o bɛ circuit la donc an t'a dɔn o bɛ niveau min na donc o kɔnɔna la synergie kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ bon maintenant nin ko bɛ cogo min na an ye préavis min suspendi donc an ka activer donc hakili falen kɔnɔna dɔ kɔnɔna sɔgɔmada in na bi ntɛnɛn novembre kalo tile 2 an kɔni ye correspondance ci ministre du travail et de la fonction publique ma porte-parole du gouvernement k'a fɔ an ka préavis min kun suspendé b'o ka niveau la donc a préavis kɔni an b'a lajigin a baarabila o bɛ daminɛ nin novembre kalo tile 17 ka ban a tile 20 ni ani gouvernement ma bɛnkan sɔrɔ an ka doléance la an ka doléance ninnu n'i y'a jateminɛ a man kan ka kɛ doléance yɛrɛ parce que an ka doléance ninnu ye an ka sariya taabolo dɔw de ye n'i ye loi ta disposition dɔ de bɛ kɛ loi kɔnɔ pour que olu ka se ka appliquer donc o disposition fila bɛ taa an ka sarako kunkanko la article 148 ani article 149 article 148 b'a jira k'a fɔ bon anw surveillant de prison anw ni décret fila ka kan décret min na ni kelen bɛ kɛ an ka prime ye kelen bɛ kɛ indemnité ye an ka ka taa an ka baara gɛlɛyaw kɔnɔna la donc article 149 an kun ye kɛlɛbolo ta o la waati na an n'u bɛnna kasabiya dɔ kan mais o kasabiya o ma taa an jimi sira fɛ an kɔni y'o minɛ o waati jamana gɛlɛya kama donc o kɔnɔna la an nana yɛrɛ k'a fɔ bon maintenant même ni article 149 ye n'o b'a yira k'a fɔ ko ni jamana ma anw bila so kɔnɔ a yɛrɛ bɛ so min sara a kan ka kasabiya d'anw ma an kan ka so t'an yɛrɛ o kasabiya bɛ finitigɛlaka bɛɛ bolo bi secret tɛ k'a fɔ n'i y'a fɔ k'a bɛ fɔ ko secret défense tɛ secret professionnel tɛ mali kɔnɔna la bi finitigɛlaka bɛɛ lajɛlen jamana ye sariya dɔ ta o kasabi b'a ta 20,000 ma ka n'a bila 10,000 n'an b'a fɔ ma ko prime de logement mais anw surveillant de prison o ye min d'anw ma o b'a ta 7,000 ka na 4,000 ma an ko an ma jɛn n'o ye donc maintenant o ko an ni tɔw bɛɛ la kaɲa ɲɔgɔn fɛ article 149 in bɔ fɔ donc ni point de revendication fila de bɛ an ka cahier de doléance kɔnɔ a bɛɛ bɛ sariya labatoli kuma de fɔ tile naani baarabila in kɔni an b'o kɛ fɔlɔ yan'o cɛ n'an ni faamaw sigira ka kuma ni an ye bɛnkan sɔrɔ y a pas de problème mais maintenant ni bɛnkan ma sɔrɔ tile fila in baarabila an b'o kɛ n'o tɛmɛna mesure wɛrɛw bɛ yen an b'o ta mesure ninnu u bɛ ka taa an b'u ta de façon progressive mais a bɛɛ bɛ kɛ sariya labatoli kɛnɛ la an tɛ foyi kɛ min ni sariya labatoli tɛ kelen ye n'i ye mali jateminɛ mali loi dɔ bɛ mali la n'o bɛ taa grève ko kunkanko kan dans les services publics a loi b'an bolo an y'a kalan an b'a kɔnɔ k'o dɔn an tɛ foyi kɛ min bɛ sariya kɔnɔ parce que an ko on est légaliste on va rester derrière la légalité donc o baara kɔnɔna la kɔni ni o tɛmɛna taabolo wɛrɛw bɛ yen n'ala sɔnna ma an b'o fana ta. An ka jamana sumansi labaaralaw ka jɛkulu ni a bɛ wele ko l'association sémencière du Mali u y'u ka lajɛrɛ ta ko 13nan baaraw kɔni kɛ hôtel Salam na sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 31 min kɔni senfɛ u ye yɛlɛma don u ka ɲɛmaaya kɔni na a kɛnɛ kan Tijani Sidibe kun bɛ yen a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ kan ɲɛmadaw fɛ. Kalata min kɛra sisan ala ye ne garisɛgɛ ɲɛmɔgɔya la an bɛ ala fo k'a barikada komi ale ko bɛɛ bɛ fara ale la o kɔfɛ an bɛ association yɛrɛ membre bɛɛ fana fo k'o barikada u ka wulikajɔ n'u ka association kanuni yɛrɛ walasa baara ka se ka ɲɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ fo parce que an ka association ni an sigilen bɛ semenci association sémencière du Mali donc o tɛ se ka bɔ sɛnɛkɛlaw kɔ n'i ko ko sɛnɛ a bɛ daminɛ ni si ye a bɛ laban ni suman si ye donc an fana bɛ sɛnɛkɛlaw fo yan donc nisɔndiya min kɔni bɛ yan bi o ye k'a fɔ ni ko kɛra danaya kɔnɔ mɔgɔw a ma fɔ ko a ye karisa sigi ten fɔ vote kɛra k'a tigilamɔgɔ sigi ne kɔni bolo o kan ka kɛ nisɔndiya ko ye ka d'a kan mɔgɔ tɛna fɔ ko namara kɛla namara ma kɛ ni mɔgɔw yɛrɛ de y'u ka danaya da k'a fɔ an bɛ karisa sigi n'o karisa sigira ne kɔni bolo o ye mɔgɔw ka danaya o y'o dɔ bilalen o minɛn kɔnɔ maintenant ni baara bɛ boloda cogo min na assemblée de ye ne bila ka ne élu bi k'a fɔ ko ne ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye bureau fana bɛ sigi an ni bureau de b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ baara min bɛ se ka association nafa ka Mali nafa ka sɛnɛkɛlaw nafa ASEMA kɔrɔ y'o di. An ye sɛnɛ hukumu kɔnɔ an ye baara kɛ
parce que an ye semence caman de bɔ ka taa n'a ye laboratoire la k'a bɛɛ certifié o y'a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ka a ka ɲi donc semence b'an bolo ni sɛnɛkɛla mago bɛ semence ɲuman na fɛn o fɛn mago jɔla la an sela ka bɛɛ servi. sisan an b'an kunda kɔkan kibaraw kan ka kɛ ni Kodowari jamana kɔni ka jamana ɲɛmaya ɲini kalafili min kɛra octobre kalo tile 31 min kɔni kɔfɛ mankan kɔni wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ fanga sinamatɔn maaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'u tɛna kalafili kɔni jaabiw kɔni lakodɔn a mana kɛ fɛn o fɛn ye u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale k'a jɔyɔrɔ bila don kelen da kelen ani fana u ka jɛ ka cɛmancɛ fanga kɔni sigi sen kan min kɔni bɛna kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kalafili kɔni sen fɛ ka yɔrɔ caman na kalafili ma se ka kɛ maaw kɔni ka wuli ka jɔw sababu ye a ko in kɔni kɛn bɛ ka maa caman kɔni kamana gan a kow bɛna laban cogo di Alahu Taala dɔrɔn de bɛ a kow dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye. ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'an filɛbaw aw minnu tɛ segin aw tɛ ɲinɛ an b'aw fo a ka ɲamadali a n'a ka tulomajɔ la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye Ala k'a basigi Ala ka su hɛrɛ caya.